simla yi melaktiga don kibaru kenega bi kibaram bambulu ga dokulu ga ori afo Orange Money ni ale mali nega juruso do yi baragelaw koni barabla do boroda mi damnera bi sogmedena nabe kunje shini jumado novembre karo kile muga ani fila konona aywa kibaram sirama uliya ida na kafaye ko ni makofole nunu koni ngani barabla en kunte do ore ka fo ko uni unyamo kono mabe uga la nyini dowla aywa amba ida ka fo ko ni kera uga nyoye ba do resenfe nyoye msenfe mi re Orange Money baragelaw law ale re ni nyamo kunga nga nyoye ka kuma wala yele mom mesika do uga baro okun kono la o waliya nunde senfe ni makofole nunu koni ma benga kelen soro uni nyogon tabla Orange Money baragela ma koni la nyini de badon koni ke ni nyamo ya ida ka fo ko ulu konti se ko o la nyini nunu koni sabati ore okumna ni makofole nunu koni ya ida ka fo ko ulu be ni klefla barabla koni ke wa ko ni uga la nyini koni masabati ube do oro koni buluda aywa amba ida ka fo ko ni makofole nunu kala yente do re ore ka fo sa Orange Money kan ka musaga do duma no o musaga nunu be ga faranga ka duma o ya ida ka fo ko nyina ulu koni be fa do ka fara ulu ka o faranga ka tabla kuni ya takala je ko Orange be Mali kerefe dugu do chama honna ko yemugo ga faranga ka chana ulute o kumne kono na ulu ya ida ka fo ko do ka fara uga faranga ka ore kumna ni makofole nunu koni ni barabla ke aywa amba ida ka fo ko ni barabla ngoni alete bamako kelen honna ko mi yere Mali fantan nan bela jeli Orange Money ga la figi be roro ulu bela jeli febe ni barabla honna aywa o temene ka be kibara wala mambulu ga dakuluga ore ka fo ansoko ko ma do kon be ale kishira ga bo bingali wala jugu konna aywa kibaram serama o ya ida ka fo ko ni kamelen dori ale yere kon kumbi aga moto la ko tumam na ale kumba ga moto la marfatugu konna na ka se ka muju kon chala ale yere kon sira ngojugu ale kon moto ngoni bla ni yere ka ayere nyini o kumne konna la ambiram na go bi ko fema ni makofole kon soro wamba ida ka fo ko ni waliya nu bela jelen kala novembre kalo kleta ani kono ton kono na ansungu kerefe dugu do konna wa mi yere ka fo munu koni marfati ni makofole ngonna ko ul koni amado ma kele mun kondo nga alibi seka lu kon be sena ka do ma munu koni ni waliya jatike waliya kon ta kanya sini makofole ngon ma aywa o temene ga boye ke bara wala mambulu ga dokulo ga ori ka fo mulwabu police so ma koni bulugari mobilisation do koni ga aywa ke bara msira wa ya ga fo ko kabni octobre kalo kile mu an nan kono la ko ma do kon be no ale kon tara police so la ka ta ira ka fo ko ale kon ka bolfentunna o kumne kono la ni mi mulwabu police so ma we ulu koni bora ka seka chama koni ke seka o kum kono la ma do ya ira ka fo ko ale koni mobili do chien le yoro do la aywa o kum kono la mulwabu police so ma koni seka like fo ka tu buluda kamele do koni ka o tumam na ulu koni ni kamele to ya koni mine seka lu o kum kono la kamele koni ya ira ka fo ko awoko ale de mobili chien wa ya ira ka fo fana ko ale koni mami ya nale ya ka famba bela jele koni ke Côte d'Ivoire jamana koni ka watumam na signa kana malila ale koni kera taxi bolia ka ka mobili koni ta bulga son bugu de la no e bamako kindo aywa ko konega do de kumbale kun o konega ina ni amba fo mako kile ko ale koni be se ka do mobili bela jele na wala saka wuli o ko ale koni aka shwan like nori ngabe rom na go bi ni mako fole koni be finitu ka buluga seka o kun kono sabla taxi mbabulu ay daga fo ko seka kelen bo o taxi na ka do ni o fanate mobili shwan le koni akibala kunchela kibara wala mbambulu ka dakulu ga ori ka fo novembre kalo kleta ani shegi kono la bingali wala mun kon tara kanya fi anga fini tuguma ni akuira la ka fo ko ma mu wan nani koni kun ni ntora la nga do fara la ma sa taw koni agaya ka atara fo ma bisaba koni bonyo ko konna aywa kibara musama wa ida ka fo ko anga fini tugu ale ni Niger fini tugu ni Faransi fini tugu mun ba nga jamana kono ul koni kunye bara do ke lagana o kun kono la nu uni bambagatu koni kun karla nyona o kun ne kono la ida ka fo ko ma mu ga ani nan ne kun sara nga be ram na ko biya ida ka fo ko ma bisaba de koni ni tora ni walya ngonna anga fini tugu fanfe kunu novembre kalo kile mu kan kono la ni fini tugu mun kono be janaja kera mamu yera kumbe ni kenega ore ka fo ministry mun sigle be kala ko nyok no Ibrahima Dairu Dambele ale kon tara mire jamana nyamo to la ani Mali dembela jelen to la kata ni makofole nun kon beno kata ujana ja konike ogun kon na koni tashi black chama konike ni makofole nun ye ani ka folike usomogo ye bame yaram na ko bi ni makofole nun kon bela jele ka shudo kon kera gawo aywa ira la foko mamun kon ni tura ni kelen kon la ko ama famba be kon be bo gawo ni menaga ira de fanfe aywa ami do ke ni makofole nun ye ala ka nyinula ambalima o ni ne kunye bi kibaraw ye ka dawkulo kan albi awni ni anga je anga do ke anga jamanawe anche awa kuluma jola